kan ke limaniya jɔn ala kan ka limaniya jidi ala kana n ka limaniya lafu an bɛ ala deli o limaniya ye ala k'an fatu a kan ala k'an kunu o limaniya in kan mais pour que i ka fatu o limaniya in kan f'i k'a dɔn fɛn minnu bɛ kɛ sababu ye k'i ka limaniya jidi i b'olu caya minnu bɛ kɛ sababu ye k'i ka limaniya lafu i b'i mabɔ o bɛɛ lajɛlen na adamaden ka limaniya bɛ jidi ni ala kosuma ye ni ala batuli caman ye ni nafila baaraw ye wa a bɛ nagasi ni ala sɔsɔ fana ye alakira sallallahu alaihi wasallam a ko limaniya kuma dɔ la a bɛ kɔrɔ i n'a fɔ fini bɛ kɔrɔ cogo min na i b'a dɔn k'a fɔ i ka limaniya lafura cogo di kumana mun na e yɛrɛ bɛ ala sɔsɔ kan i bɛ k'a camanba kɛ i t'a dɔn k'a fɔ i ye fɛn yɛrɛ kɛ o waati la i ka limaniya jiginna a dɔ la bɛ ɲini ka taa mɛ n'i y'a dɔn k'a fɔ ne jaa ne bɛ ka juguman caman de kɛ e ne ma se ka taa ala ma a ma ɲi dɛ i tuubira ka taa ala ma k'i kɔsegi o ye limaniya tamasire dɔ ye mɛ an ka dɔn k'a fɔ adamaden i tɛ se ka to lahalaya kelen kan kuma dɔ la a bɛ jidi kuma dɔ la a bɛ nagasi alakira y'o de fɔ ahyanan wa ahyanan kuma dɔ ni kuma dɔ o de la sahabaw ko alakira ma sallallahu alaihi wasallam an b'a fɛ i ka to k'an waaju waati bɛɛ lajɛlen kira ko ayi an k'a kɛ waati ni waati a ko kuma dɔw la ne alakira bɛ waajuli ka kumaw f'aw ye waajuli kɛnɛ in bɛ wuli waati min na o b'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka limaniya bɛ 100% na a ko n'aw tora nin cogo la mɛlɛkɛw b'u tɛgɛ di aw ma siradaw fɛ n'an tora ten mɛlɛkɛw bɛ n'u tɛgɛ di an ma siradaw fɛ mais yala an bɛ se ka t'o la wa la waati ni waati mais waati bɛɛ i ka limaniya sɛgɛsɛgɛ k'a filɛ n'i y'a ye k'a fɔ a bɛ ka lanfu o kɔrɔ k'i ka ala sɔsɔ cayara tuubi ka taa ala ma i ka nafila baaraw caya i ka ala kosuma caya i ka kuranɛ kalan caya i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ i ka limaniya alhamdulillah bi ka ɲi i m'a ye adamaden waati dɔ la i bɛ tile bɛɛ ban baara ɲuman kɛli la su bɛ ban tile bɛ ban waati min na ka taa fɛ sufɛla ma i yɛrɛ bɛ kontan bi kɔni ne ka baara ɲuman cayara n'i y'o ye i yɛrɛ la dɔrɔn limaniya tamasire don ala deli ala ka dɔ fara a kan mais e tilenna ka baara jugu caman kɛ i taara i da i ka dilan sanfɛ i bɛna sunɔgɔ i ma miiri a si la kɔrɔ k'i ka limaniya lafulen don o de la Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu n'a tilenna ka tile bɛɛ ban girinna sufɛ n'a sigira a ka dilan sanfɛ k'a bɛ n'i da a b'a yɛrɛ ɲininka e nin i ye mun de kɛ bi a bɛ résumé kɛ depuis fajiri fo ka taa se a da waati ma a ye baara minnu kɛ a ye juguman minnu kɛ a bɛ ala yafa deli a ye ɲuman minnu kɛ a bɛ ala deli ala k'u minɛ a ye o de la k'an k'an yɛrɛ jate bɔ yanni ala k'an jate bɔ a bɛ kɛ nin cogo dɔrɔn la tile bɛɛ banna fo ka taa se sufɛla ma i bɛ n'i da ka sunɔgɔ i yɛrɛ ka miiri dɔɔnin bi dɔ in na yala ne ka ɲuman de cayara walima n ka juguman de cayara n'i y'a ye k'a fɔ i ka juguman cayara ala yafa deli i ka nafila seliw caya i ka ala kosuma caya i ka kuranɛ kalan caya n'a sɔrɔla i ka ɲuman de cayara ala deli ala k'o jidi ala k'an ka ɲumanw caya halisa o la an bɛ limaniya jɔsen de kɔnɔ halisa n'o de ye ka limaniya ni ala ka kitabu jiginnenw ye o kitabu jiginnen ninnu an ko o jigintɔgɔ tɛ kelen ye dɔw jiginna dɔɔnin dɔɔnin i n'a fɔ alikuranna dɔw fana dafalen de jiginna i n'a fɔ tawurata o kitabu minnu filɛ nin ye Allah subhanahu wa ta'ala a ye kitabu 5 de tɔgɔ fɔ an ye mais a y'a yira k'a fɔ cidenw ala ye kitabu d'u ma o kɔrɔ ye kitabu caman jiginna mais ala ye minnu tɔgɔ fɔ an ye an b'an wasa don olu ma o ye kitabu 6 ye alquran والتوراة والإنجيل والزبور وصحف إبراهيم وصحف موسى نوري على إن توفانا وعلى كرفنا إن دفعنا صلى الله عليه وسلم أم بأن وصدوا نين كتاب ورينا أنا بي ولا نبي ورمك ودي كتابو جينيو
kitabu do sorola munu ni yelemali kera kono o kitabun nu Allah subhanahu wa ta'ala kumanoka yelemali kera kono cogodi ameno fana do mun de la yelemali kera kono yelemali masaka ke korona kono abetala ka kitabu jigino yewa mais mun de la yelemali sera ka ke kitabu do la mais amasaka ke alqur'ana la ameno jabu do nyefe insha Allah ta'ala ambe ala deli ala kambe sawabama Allah subhanahu wa ta'ala yan kibari alqur'ana kono kafo kitabu dunkew no de yahudiyaw ni wan nasaraw wi alaka kuma kaw yelema wi ya koro yelema wi kuma yere focogo yelema wi do faraka wi do bala yelemali mbeni sansi damado ni ta kuma yere koro mumbala ko koro incien kana ni koro were kuma kamu yere dira ima uka do ba kuma ina walma uka do faraka o kera taurata kono o kera injila kono ina fo ala yanki bari ana yo chuko muna subhanahu wa ta'ala o jenu ngabare yahudiyaw ani nasaraw olukum baye femuntara ujimin sirafe ubotoy me femu mata ujimin sirafe ubo dogo walma baye fasika boy walma baye fasika boy ina fo ala kira sallallahu alaihi wasallam akawatila unna ni yahudiya doye kaye jena yake ala kira ko yala jena kirite aw bolo tawrata konowa ayna nay ayaduma ku ga kala mun ko mega kala ay tege da livru kan en jogodla jene aya berom na aya tege da ka kuma nyefela kala ka ko fela kala ki pa o yoro kuna ala kira ka ma ko tege ko daga boy aya ko ta ko ni yoro kala aka ba ire ga kitabu kono idan ka bara ininde ka dugo jene ya kiri munun glona la alqur'ana kono wal maslamiya kono ko e barbariya e ko e kodombaliya dinaye mais et pourtant o de buka kitabu fana kono mais wiya ilema ka sabuke uyun nin dungodo ala kola yahudiyahu Allah subhanahu wa ta'ala ko afatatma'una an yu'minu lakum وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون أفتطمعون أن يؤمنوا لكم يا لأسلموا أو بكان نتكافو وبنا لمن يعني أو يوا أو بدينا من يالا أو بان نتكافو بنا دو دينا ينقنوا فوق كدينا بلسنا وتنتقوكو وقد كان فريق منهم على كو جماكلو دوكم بيهوديا ولا يسمعون كلام الله وبألق مكان لمنو دي التوراتي ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون كما نمنا ويكما يرفم يكلا ينفم يا وبتلك إفاسي والما وبعد والما وبكما يلما على كما منن كفى وكما نندك على كو أسلمهما أنجي بوكا مغمن من لمن يأولى وكدغو فقليلا ما يؤمنون نصارى فنا الله سبحانه وتعالى ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون وكفى الله سبحانه وتعالى يا أهل الكتاب أي كتاب دنجو قد جاءكم رسولنا نألك تشيدن نومه نودي ألك صلى الله عليه وسلم يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير أو كم بفنشاما منندغو
Taurata ni Injila la ala kira bino be bange awiye o kore ja ukumbe Taurata kuma kaundugo ukumbe Injila kuma kaundugo ni Yahudiya ni Nasara wiye idan uka bara jugun na choko damado bala imma uka do fara kumaka walma uka do bala walma uga koroyin yere yelema nanya fle kaddo mene ka fara ala tayinka Allah subhanahu wa ta'ala kumanuka ako fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim ala ko bone ani tachie ani halaki ani nyangata ube mogoye munum be kitabu sege nu tege ka fo nimbora ala yoro ka dame kata ala me ka sura ala mafo wa hukum do fara ga kitabu sebentan nunga kono konni yere nana tawrata kono ka sura mana ala ko mo mununga bara we ala ka danga buka ala ka nyangata buka wa nyangata buka nyangata munga gelen kusube thumma yaquluna hadha min indillah wa tlaka fo nin kuma muflen nimbora ala de yoro liyashtaru bihi thamanan qalila je joro fitini ube ko de nyini noye alako fawailul lahum mimma katabat aydihim bone buye utege femun sebe wa wailul lahum mimma yaksibun ubena femun soro ubena joro mun soro alako bone buye nimbela jelen kono niye farangali yoroye nagashiri yoro fanabe ubetlaka dobo alaka kumauna Allah subhanahu wa ta'ala ko يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا ألكو كتاب دنجو نكتشدن نوما يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير أبي فنجاما من كابانج أوي أو كم بفهم منندغو كابو الكتاب كنو إذن أكم بدو فراكا والما أبدو بوالا ولا توراتني إنجيلا أكم بي يهوديا والنصارى بلو ننشغو عند الله akumo bula nin chogo indila me nyingali mesa taurata alaka kitabu jiginendo wal mawtede injila alaka kitabu jiginendo qur'ana alaka kitabu jiginendo munela yelemali ani jidili ani nagashili o sera ka ke taurata ni injila kono amase ka ke qur'ana kono adumbe alaka kitabu jiginendo yala ala kun seka bela jelen koroshiwa mun de la yele mali kera nunun kono amake don nun kono kabe jumen garanti me don wala tulu garanti ale ka kuma tiya hannu te chide lama me ala kuma kando ala kan kuma kan koloshiyo la ka dunya kuno aw fo mena yelema me ala yedo bo yelema ni sharia were me mun jigina ko mine ko yelema fendo be ode ya tuna yelema na ala yedo kuma no ko qur'ana kono aha fendo be ode ya tuna yelema na akorata kana sira Allah subhanahu wa ta'ala أكمن القرآن لك أكو إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له آدفك وإنا له لحافظون ألوك عليه ده القرآن جيجي جوني التوراة جيجي جوني إنجيل جيجي أكو إنا نحن نزلنا الذكر أون دي كوسمالي جيجي وإنا له لحافظون على دبا كل شيء yala ni aya ye qur'ana dorande wa wal makitabu bela jelen bakuno nay ni jawi doron am saka do jawi qur'ana dorondo e ka dallu jmene yulo ka fo qur'ana dorondo ala ko dhikra ala kosma be tawrata kono abe injila kono abe zaburu kono tea anya fo yaw do nango zaburu kirita kono halalata kono haramuta kono ala kosma duawu doronde bakono ala dungo kone kosmali dhikru o yala kosma de kale o jigin tawrata ala kosma ba kono injila ala kosma ba kono abe qur'ana kono munne la anye nin kerengere ni qur'ana doroye anye kitabu ton ba kono aloska be bora ala de yoro ni jabi sorlanna jabu sordonna ni jabu ma soronna ko re ko dalu tamulu
sharia be ali munu fana tɛmɛna sharia kun b'u kɔnɔ nabi Allah Isa nana ako wali yuhilla lakum ba'da alladhi hurrima alaykum fɛn dɔw kun haramuyara bani Israilakaw ka Taurata kɔnɔ nabi Allah Isa ko ale y'o daga Injila kɔnɔ kɔrɔ ye ko sharia kun bɛ ka kɔrɔ sharia kun bɛ a dira ciden laban ma dɔgɔnin b'a jɛ alkurana bɛ a bɛ durusi Taurata fana bɛ durusi Taurata bɛ durusi bon ma mɔgɔ ye mun y'o durusi lakin Allah subhanahu wa ta'ala kumane suratul Baqara kɔnɔ ako وقالت اليهود عزير من الله وننا في سورة التوبة من اليهودية كو عزير على الدين كاسبوك توراة أكون شرنا مغتاد تغني وكفى عزير نالي توراة درسلين باكون أكوني على الدين كو على يكا كتابو دا أكون أكنا ناي وصل توراة تنا عزير دوكوما أو كانوا يرسنگ عليها بدكتة ويا بلا جلن سبه Taurata bela jele kumba kuna odla yahudiya ko wa qalat al yahud uzair ibn Allah ko uzair ya ala de ko parce que ala ka kitabu bela jele durshile ba kuna idan qur'ana durshira Taurata fana durshila Allah subhanahu wa ta'ala ko Qur'ana kono kitabu dunge ga kola jabu ye fenkele ndronde ode Taurata Injila kitabu munun temena ka koro ala yulu koloshili kalfa ajigina munun ka ko awire de ka koloshi mela ko Qur'ana makale de bo koloshi abana famerawa Allah subhanahu wa ta'ala min ayakala kitabu temena munun jigina alqur'ana nye ujigina munun ka ala ko awire ka koloshi bima stuhfizu fihi min kitabillah awire ka koloshi me ala kelenga qur'ana jigi ako inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun o yoro la nya do ga fon nin kuma nye alqur'ana de kale de alqur'ana jigi wale Allah subhanahu wa ta'ala de ba koloshi ama dawma aya wure nanakani aya fana korofa nyana la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid ala ko batara kuma te do akono fente faraka fente bo ala mundela ajigina kabo Allah subhanahu wa ta'ala de yoro alamu yedoni masay alamu yetanoni masay lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala ay qur'ana koloshi kabo fembe la jelema me kitabu temeno alqur'ana nye ulu koloshi li kalfara atigla modema wo masaka koloshi yelemali dona kono nagashili dona kono jidiri fana dona kono odla don maga chama ulu yaira kafok mana muna u faratira alaka kitabun na alaka kuma kan numa songa barake naye ala ula jarabi u yere katla kata ala kuma kan yelema sharia munun ba kono kulu yelema kafo ala manifo odla Allah subhanahu wa ta'ala ko ala kirama ni kitabu dunge unani makika kiritiga uni nyonche unuka kitabu munana wotede obla kerefe o yelema lendo alako wahkum bainahum bima anzala Allah kiritiga uni nyonche ala yefem munjigi e ala kiraka wala ni chrétien na islamema jifu na islamema kiritiga ni nyonche ananuka bible walma uka femere
ibafo ay nimbla ne al-islamé de nebe critique ni fem mun jigina ne kan nabi nyuman kan no ikra sallallahu alayhi wasallam munela ulu tanyile manendo dalu tambolo ka fon ni mun flene amayele ma e ni fere kera testament kura ne testament korle u yere be nyongo so sala ibado ro la ka fo ko koy fere ba kono od la kirako la tusaddiqu ahla alkitab wa la tukadhibuhum kitabu dunga mana mun fo ka fo ala kota aw kana u tiye ya o kumaina wa aw kana u galon tige ya fana aka fo awon limanera ni alay mundela adala bisa ka fo kumaina galonye iba so do kumaina ala kuma kan me o do faraka adole bisa ka fo kumaina tiye iba soro uli yere ka fendilanendo idan ala ko kanga nu tiye tige an ganu galon tigiya an ga fa an limanera ni alay mun forana kera sawabai alhamdulillah ba kono nama ke sawaba fana ye an bora kono idan allah subhanahu wa ta'ala ko bima stuhfizu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada kitabu in koloshile ala ya dulu dema ku ke sere kitabun nunka me umase ka bara indafa me alquranai ala ma koloshili di ala kirama ama di kiramantoma ala ko kale de ba koloshi naya koloshi anye doka anyere nama ke fana ala ba ke wa ala ma ko mana sama domu na ba sama ka ile sanfe o je wuli tamasere do raf'ul alquran qur'ana durshi bagaw ulu be daga sunogonu be kunu ba soro foitu diskuna tuguni wa qur'ana mu fana ba mbulon ni mbela jelembe la dondo wele se ba soro ni shite ba be ke wati jume je laba uba soro mo nyumante du ko lo sanfe ala kano yiranshila kira sallallahu alayhi wa sallam aqul la taqumu as-sa'atu illa ala shirari an-nas mawla juguma jebe wuli kulle du ko lo sanfe anana hadisa do kono ko jebe wuli wati munam mo te soro du ko lo sanfe mo ba fo allah ala to ghayrete fo du ko lo sanfe baso du ko lo chena wala allah subhanahu wa ta'ala abena ni jien wuli tamasirawi fentande do utugule me nyogona ne kelen kumbora kelen betugako adoye alqur'ana nga korotay adoye mahdi onali adoye nabilla isa adoye dajjalu adoye awa shishimu mbebo ni ala sonama la haradon kibari ala kalimani la haradon amena kuma ni fenta imbega kelen ni ala ya le ala manga joya jirana ambe ala dira ko wati jirana idan jiya wuli tamasere do ye alqur'ana mu fleni nante kamne dala a dondola ibe wuli idurshile qur'ana na iba soro foyti duskuna halifati etega kala nimbekade wa bara jugu do be mori gananin jugu ba ke ka bara belela nu yake ki bugoy ko wala hal ni qur'ana mu ma ba ko na be ibe nyina ko kam wala nyina ga doni ko amade ko me delaga choroba do an yere ga dugula almami kundu kawakuru tatola fajila do ko ga gusha ko ngolola foga fatu amaselni mo wa kelen tsega selifana foka fatu amaselni mo wa kelen tsega selifana mun la tsega selni mo ati al fatiha law na maseli mo na fe na sala ka seri chenendo almami bele ka kika buga kungolola tatola fajil la dranya na ka sorambe ko ala kan kishi mori jugu bede baraju kelaw bede amega joro ko ala bna ka qur'ana ta ka wanchela do fana be baraju ke mo do la ko fana la nyina ka doni ko ala kan kishi toromo idan no mori façon nu uluni balomanka ma jamana nu kono allahul musta'an ulle be yanga sanfe wita publicité ga radio la meseka ninge hal mo fa ba fo meseka ke uta fa radio la mo meta publicité ga radio so la ko hali ko dar ni ba fa hal mo ka fa ya ba fa sur place wala me bela jele mo la me différence be ngono terrorisme je abete mo fa la yo
ala ka hakili ɲuman d'an ma idan nin kun ye kuma sigiyɔrɔma fɔlɔ ye kuma sigiyɔrɔma filanan alkuranɛ mun dira alakira ma sallallahu alaihi wasallam ala ko k'ale yɛrɛ de b'a kɔlɔsi yɛlɛmali tɛ don a kɔnɔ i m'a ye kuma o kuma ni silamɛya jugu y'a essayer k'a fɔ u bɛ fɛn dɔ kɛ kuranɛ kɔnɔ dɔrɔn ala bɛ dɔnnibaga dɔw bɔ a b'a fɔ nin bɛ yan dɛ hali u bɛ kuranɛ minnu dilan yɔrɔ wɛrɛ ka fɛn wɛrɛ don a kɔnɔ ala b'u lɛbu bɔ kɛnɛma ala tɛ sɔn a ma cogo si la ala tɛ sɔn a ma n'a kɛra dɔrɔn a bɛ bɔ ka sabu kɛ ala ye garanti ta k'a fɔ a bɛ kuranɛ in kɔlɔsi a b'a kɔlɔsi a b'a kɔlɔ kɔlɔsi a b'a maana kɔlɔsi lafdan wa maanan n'i ye fɛn wɛrɛ don kuranɛ kɔnɔ k'a fɔ nin tafsiri ye nin ye dɔ bɛ bɔ sini b'a fɔ i ye nkalon tigɛ fo ala ka mɔgɔ dɔ karaba mun b'i ka nkalon jɔ i la la kuranɛ ye ala kumakan de siga t'a la ni mɔgɔ min y'a minɛ ala b'i kɔrɔta ni mɔgɔ min y'a bila ala b'i majigin wa ni ala ye mɔgɔ min dɔgɔ ni alikuranɛ ye mɔgɔ si tɛ se k'i bonya mɛ ni ala ye mɔgɔ min fana bonya ni alikuranɛ ye i k'i yɛrɛ bonya de an delila k'a fɛ ka kuran bɛ segin a kan alikuranɛ durusibagaw diinɛ kalanbagaw u k'u yɛrɛ bonya ni alikuranɛ ye mɛ alikuranɛ bɛ sɔrɔ i bɛ mɔgɔ ye alikuranɛ durusilen b'a kunkolo la mɛ a jɔlen b'a yɛrɛ la a jɔlen b'a yɛrɛ la yala mɔgɔ de bɛ dugukolo sanfɛ mun ka bon ni e ye wa ala ka dɔnni de b'e bolo ala ko anzalahu bi ilmihi ala ye kuranɛ in jigin n'ale yɛrɛ ka dɔnni de ala ka dɔnni de b'e kunkolo kɔnɔ kuranɛ hiji 60 o b'e bolo e ko foyi t'e bolo donc ko karisa nin de ye intellectuel nin de kalannen don e ma kalan nin bɛɛ kɔfɛ kuranɛ durusilen kɔfɛ k'e ma kalan halisa i m'a ye mɔgɔw t'an bonya an yɛrɛ t'an yɛrɛ bonya o an b'an yɛrɛ bonya an taara yɔrɔ an b'an yɛrɛ sɔgɔsɔgɔ kɛrɛfɛ i b'a fɔ ko non k'anw tɛ jamanaden ye ko jamana mɔgɔbaw a ye mɔgɔdenninw de ye n'i yɛrɛ kɛ mɔgɔden ye i bɛ kɛ mɔgɔden ye kɛ sinon i tɛ mɔgɔden ye i ye mɔgɔba de ye dɛ ko jamana mɔgɔbaw jamana mɔgɔ kalannenbaw kuranɛ hiji 60 b'e bolo mɔgɔ kalannen ka tɛmɛ ka jamana in kɔnɔ wa i bɛ se k'a sɔrɔ a bɛ kan dɔ mɛn ka tɛmɛ i kan mɛ a kalannen tɛ ka tɛmɛ i kan mɛ kumana mun na an y'an yɛrɛ dɔgɔya ala fana ye dɔgɔyaman d'an kan f'an k'an kunkolo kɔrɔta ni alikuranɛ in de ye an k'an kunkolo kɔrɔta n'a ye an ka baara kɛ n'a ye an k'a durusi ka sabu kɛ kuranɛ durusi fana bɛ ka lagosi jamana in kɔnɔ bi ko kuranɛ durusi y'a ɲɛ ye wa o y'a ɲɛ ye dɛ e de dɛsɛra i dɛsɛra k'a kalan u y'i ka erreur y'i la o dugusɛjɛ kɔnɔ k'o t'a ɲɛ ye mɔriya ala ka kuma k'o durusi o t'a ɲɛ ye kira ye baraji mun fɔ kuranɛ durusi la e tɛ se k'o sɔrɔ mɔgɔ t'e bolo mun y'o kɛ e bɛ tila k'o de lagosi tuguni i m'a ye jamana in kɔnɔ dɔw bɛ yen n'u dɛsɛra fɛn mun na dɔrɔn o t'a ɲɛ ye dɛsɛra mun na dɔrɔn o t'a ɲɛ ye minnu tɛ se ka tile 6 su sunkalo kɔfɛ ko nin si t'a ɲɛ ye ko maliki ko k'ale y'a kɔn maliki de cira u ma alakira de cira u ma sallallahu alaihi wasallam wa o hadisa bɛ maliki ka muwata kɔnɔ c'était shawali sunni sunkalo jɔjan seli k'an bɛ kule la an bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ e tɛ se k'a kɛ i da ka sunɔgɔ silamɛw to yen u k'a kɛ hali silamɛw to yen k'a kɛ n'i tɛ se a to yen mɛ olu tɛ se fɛn o fɛn na dɔrɔn o t'a ɲɛ kuma nana se fo alikuranɛ lagosili ko kuranɛ durusi t'a ɲɛ ala wa i bɛ nin kuma in mɛn yan dɔrɔn de jamana in kɔnɔ dɔrɔn i tɛ nin mɛn hali kafiri jamanaw da hali kafiri jamanaw kɔnkurubaw bɛ na kɛ diɲɛ kɔnɔ ni kafiriw y'a ye u bɛ kabako de adamaden ka se ka nin bɛɛ durusi ni ala yɛrɛ ka dɛmɛ tɛ wallahi mɔgɔ tɛ se k'a kɛ e yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka yanni i ka kuranɛ durusi mɔgɔ bɛ se ka nin bɛɛ durusi wa mɛ n'i taara kɛnɛ kan i y'a daminɛ waati min na i yɛrɛ b'a ye ala bɛ k'a nɔgɔya ala bɛ k'a nɔgɔya i b'a dɔn k'a fɔ nin ko in ye ala ko de ye mɔgɔ kɔ tɛ ni ala yɛrɛ ka dɛmɛ tɛ mɔgɔ si tɛ se ka kuranɛ durusi mɛ ni ala y'i dɛmɛ ala y'i kanu ala ye bɛnsɛma k'i ye e ye alikuranɛ in durusi i kunkolo kɔrɔta n'a ye kan'i yɛrɛ ma jigin n'a ye ni kalanbaw fɔra yɔrɔ min na wuli k'i jɔ i ye kalanbaa dɔ ye ni intellectuels fɔra yɔrɔ min na wuli k'i jɔ i y'a dɔ ye n'a fɔra o kalama ko non ko jamana kalanbagaw ko jamana mɔgɔbaw e ye mɔgɔlankolon de n'i ye mɔgɔlankolon t'a kɛrɛfɛ anw tɛ mɔgɔlankolon ye idan nin kuranɛ in an k'a minɛ an k'a kalan wallahi ni i ye kuranɛ kalan k'a dɔn
iba nafai me ngame ala kan nafa made adama de nafa me fo kono ko qur'ana kala ga ke fantanye qur'ana jigina jonde ka qur'ana doni ni warti ya te nyoy sira la galondo ute nyoy sira la ko ka kala ke fantanye kalan kunye fe soro de ya kalan kunye ka dina de famia munu nye alqur'ana durishila ba munu ko me jamana ko na be kunye fantanye gerebu ko munu mulo warti ko kundo ayo munu mulo bi warti ko do fla geribu nu ye qur'ana durishi mo ko ngolla mo ba hake do me ala bu sara nyuman duma la haradu sara dafale me duma la haradu me ko al qur'ana do ko ka ke fantaye ko tega ke ke morganande ka al qur'ana do ga ke morganani ita chena koy ma se ka al qur'ana kala ka don ka selinaye ka tafsir mo ko ka mo kalala kira ko khairukum man ta'allama al qur'ana wa 'allama ka ta ke morganani e qur'ana durishi lam ko fa ita chena de ala tigeri la kira tigeri la wa ite safo ala ki nyina qur'ana ko ite safo ala ki nyina qur'ana ko yoni mo mun te sega kala hali kala jogo nyuma u kam mo toye munum ba durushi ka durushi alhamdulillah jamana ko no qur'an durushi ro chama mbade be ka dayle tongodo wa mo ba chama ne be ka ke dem sen fitinu do ma hal santan soro an kan ga wasono nunde nunde jamana ni shiye sini adola ala ba makoto nunun kama mana ya alqur'ana in blanco fe ko alqur'ana tanye ala be fendan ka fo la harate wuli ka banka dama senga ta qur'ana ima kira sallallahu alaihi wasallam ko idha tabayatum bil ayna wa akhadhtum adnab al baqar wa raditum biz zar' wa taraktum al jihad fi sabilillah sallallahu alaykum dhullan ala ta wuli ka boko hatta tarji'u ila dinikum kuna yije de ta kala ka dina in toy ko ala be doyama do danka fulla harado ala tawuli fanga saganga dinam wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan ya'buduni la yushrikuna bi shay'a ودي شرطين ولا ينصرن الله من ينصره مغومغي ألك الدين دم على بيدمه إسقنوي والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين مغومغي جيجا على كوينا على كابي بلا سراني مانكا ما وكيتي جيجا على كولا كي بلا سراني مانكا يبدو دك على بلا سراني مانكا إذن أنغام كنغولو كرتني القرآنين على القرآن من دي على كرام صلى الله عليه وسلم كاكي كتابو لبين القرآن أن يغنى ما دلك جيجي أن يغنى ما دلك جيجي عربو نوكا عربويا ونوكا كمدون الله سبحانه وتعالى ولدسه أكو كان آية كلي سوران كلي القرآن يغنى ومسكنا ناي ومسكنا ناي وتسكنا ناي فرا وجين بيبي كبكو القرآنين مغشما القرآنين تا هل كافري كافي بفنيا دي بوا كونا يبتلواتي من وباسر يتوبيرا وباسر يتوبيرا هل أنغو يرتو الدين كتابو كرامو دوبي إنافو ابن تيمية رحمه الله مغي أكودا ابن تيمية بلا جلين كده اسلامي كاسبق وباك كتابو دتاكو بردو كاكا أزهر كلام وبادوكم بي محمد خليل الحراس أكالي أكا دكتورا لاي mémoire mundiwo de karadu ke ibn taymiya ka aka kitabu faranyonga ku kala tlale watim na ko ale tamabo kale re kuma al islamiyya famiya fa kitabu nun kala watim na al islamiyya famiya ale kuma famiya falo ay ibn taymiya ka kitabu sharha katlaka kitabu laka defensita oye ibn taymiya mo yala ka kitabu inta kafirula kaba fa ka finye bo akono ate watini gadra betubi fiyata kono ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا ناصر كتابو ينكم ابو على يرو نيو سما تيامان كوم بكالا سولي كوم بكالا موتا كونو ايا وت نيو سوسو ام يالا دلي على كام بسببم الله اكبر الله اكبر الله
an balimaw masala laban b'an bolo bi o de ye alkurana mun dira alakirama sallallahu alayhi wa sallam o alkurana in ani fɛn wɛrɛ de dira alakirama ɲɔgɔn fɛ n'o de ye alhikma kodɔn alimamu shafi ko ye alakira ka sunna ye sallallahu alayhi wa sallam idan kurana in yɛrɛ ye mun de n'a fɔra alkurana o yɛrɛ ye mun de alkurana o ye Allah subhanahu wa ta'ala kumakan de kumakan mun ala y'a jigin alakira ka sallallahu alayhi wa sallam wahayu sira fɛ ka hadamadenw ladɛsɛ u ka nana ɲɔgɔnna ye o alkurana mun Jibril alayhi salam a y'a mɛn ka bɔ ala yɔrɔ o kɔfɛ ka n'a lase alakira ma i n'a fɔ a y'a mɛn cogo min na o de sɛbɛnnen b'an bolo gafe kɔnɔ n'an bɛ ala bato n'a ye o de tɔgɔ alquran dɔnnibaga dɔw ko a tɔgɔ dara alquran k'a sabu kɛ sɔɔran caman de farala ɲɔgɔn kan k'o kɛ alquran k'a sabu kɛ kuranna arabukan na o de ye fɛn faralen ɲɔgɔn kan sɔɔranw ayanw farala ɲɔgɔn kan k'o kɛ sɔɔran ye sɔɔranw farala ɲɔgɔn kan k'o kɛ alkuranna kelen ye o de ye alquran o kuranna mun filɛ nin ye fɛn wɛrɛ b'a kɛrɛfɛ a ka kan an k'olu dɔn fɔlɔ yanni an ka don fɛn tan bɛ yen ni ala sɔnna a ma wala an nana taa an bɛn'o daminɛ o de ye ala ye alkuranna kɛrɛnkɛrɛn ni fɛn minnu ye fɛn tan ala ye kuranna kɛrɛnkɛrɛn n'o ye o tɛ kitabu si kɔnɔ o fusamantiya tɛ kitabu si ye o fɛn ninnu o de ye alhadith alqudusi ani alhadith nabawi an ko kuranna ye ala kumakan ye hadisa ye jɔn kumakan ye
kuma fila fɔra dɔ ko ala dɔ ko ala kira ala kira kuma wɛrɛ bɛ yan a dɔ fana o k'an yɛrɛ de y'a dilan o fana fɔra k'an yɛrɛ de y'a dilan i b'a dɔn kabako ye yɔrɔ min na jamana in kɔnɔ waati la i sigilen i bɛ yɛlɛ de kuwa minnu b'a fɔ ko hadisa ko tiɲɛ t'a la k'an yɛrɛ de y'a dilan i bɛ kuranɛ aya fɔ u bɛ t'u nɔrɔ hadisa dɔ la i b'a sɔrɔ kunna ko hadisa ko tɛ tiɲɛ i b'o misaliya dɔn wa dɔ delila ka kuma ko hadisa ko Bukhari ni Muslim k'a bɛ nkalon k'an yɛrɛ de y'a bɛɛ dilan wa hadisa dɔ bɛ Bukhari kɔnɔ a filɛ k'i nɔrɔ dilan nin waati laban in na kɛlɛ k'o bila a ban k'o bila an k'a ma ko e bɛ se k'i nɔrɔ Bukhari la cogo di ko ala kira kumakan dɔn ko ayi e m'a fɔ Bukhari tɛ tiɲɛ ye wa ala ko wa aqimu sala a ye seli jɔ wal muqimina sala seli jɔbagaw wa hafidu ala salawati a ye seli kɔlɔsi a ye dumɛ seli kan nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ kono ko kira ko bu'ithu li utammima makarim al akhlaq ko ala kira ko na ala ye ne ci ne kana jogo ɲumanw de dafa alqur'ana aya fori ɲana bi ti noro hadisa do la qur'ana jelen file ko hadisa e dungo ko hadisa te tiɲɛ hadisa me Bukhari kono e ko Bukhari ko galondo amalma ma ko yin ama ko yin wallahi namma kunu jamana ngo na me to mo to mo ya ko la faka tando tasuma kono ale de ko Bukhari te tiɲɛ Muslim te tiɲɛ o ma fo ya wa qur'ana aya nana seli ko la a caman ba ka ca aya 70 ye o aya 70 ye o bɛ fɛn saba de jira an ka seli jɔ an ka seli kɔlɔsi an ka dumɛ seli ka fɔ ka taa se saya ma ni kafiru tubira n'u selila ala ko an balimaw don n'u selila ala ko ayu ye k'u to yen u ka fɔ o tɛ s'aw ma nin bɛɛ lajɛlen fɔra ko non ko kira ko bu'ithu an li utammima makarim al akhlaq e bɛ se ka qur'ana aya jɛlen to ye cogo di ko ala kira ko ta bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ dalilu fɔlɔfɔlɔ kɔnɔ ye jumɛn ye alquran thumma as-sunna mɛ nin yɔrɔ in na u ko hadisa tɛ tiɲɛ mɛ u ye baara kɛ ni hadisa ye aw minnu bɛ tugu kɔ tɛn n'aw t'a ɲɛɲini a y'a ɲɛɲini dɛ idan nin caman de bɛ n'aw ka ma misaliya fɔ n bɛ se ka misaliya tan fɔ a dɔ la n y'u bɛɛ lajɛlen sɛbɛn u bɛ n bolo ni ala ye waati d'a ma n b'a bɛɛ kalaya kelen nin ye misaliya kelen dɔrɔn seli kibaruya bɛ kuranna kɔnɔ aya 70 dɔɔnin mɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ k'a fɔ ko ala kira ko bu'ithu li utammima makarim al akhlaq yala o hadisa in ni kuranna aya u bɛ niveau kelen na wa u tɛ niveau kelen na mɛ o dusɛjɛ tile 2 dɔrɔn ko anw tɛ hadisa ko la ko kuranajɛ ko nin ye kuranna kɔlɔjɛ e m'o dɔn kunu ka t'i nɔrɔ hadisa dɔ la yen fɛ wa ala ka hakili ɲuman d'an ma nin bɛ dɔnni tanya de ala ka dɔnni ɲuman d'an ma dɔnni mu a b'an bɔ fili kɔnɔ k'an bila kana sira kan idan hadisa ye qualité 2 ye al hadith al qudusi wal hadith an nabawi hadith al qudusi ye jumɛn ye o ni al qur'ana différence fitinin de b'u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ lajɛlen hadith al qudusi ye ala kumakan ye qur'ana ye ala kumakan ye mais hadith an nabawi o ye ala kira kumakan ye a kɔlɔjɛ ye kira kumakan ye a kɔrɔ ye ala kira kumakan ye mais a kiri ye ala ka kiri ye an bɛ segin nin yɔrɔ in kan al hadith an nabawi nabara wa fɔ ko hadisa ala kira yɛrɛ bɛ mun fɔ n'an b'o lakali kuma in yɛrɛ kolojɛ o ye ala kira kumakan ye kuma in kɔrɔ o ye ala kira kumakan ye mais kuma in kiri mun b'a kɔnɔ o ye jɔn ka kiri ye o ye ala ka kiri ye o ye fɔlɔ ye alhadith alqudusi ale fana a kolojɛ a n'a kɔrɔ o bɛ lakin différence mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ o de ye alkuranna an bɛ ala batu n'a kalanni ye mais hadithul qudusi ala tɛ batu n'ale kalanni ye kuranna bɛ kala seli kɔnɔ hadithul qudusi tɛ kala seli kɔnɔ kuranna harifu kelen barajita hadithul qudusi hali n'i y'a miliyɔn kelen kala o barajita in o t'a kɔnɔ mais n'a sɔrɔla dɔnni ɲini sira dɔ i bɛ dɔnni ɲini baraji sɔrɔ mais k'a fɔ n bɛ hadisa in de kalan baraji sɔrɔ a la o ye bidaya ye i t'o sɔrɔ a la dɛ o de ye différence u ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ segin a kan kuranna bɛ yen hadithul qudusi be hadithun nabawi be kuranna in a kolojɛ a n'a kɔrɔ o bɛɛ lajɛlen bɔra ala yɔrɔ hadithul qudusi a kolojɛ a n'a kɔrɔ o bɛɛ lajɛlen bɔra ala yɔrɔ kuranna sera ma ni jamakulu caman de ka sira ye hadithul qudusi be sɔrɔ a nana min tariqil ahad mɔgɔ kelenw ka sira fɛ kuranna an bɛ ala batu n'a kalanni ye hadithul qudusi o tɛ
Qur'ana ama kala seli kono hadithul qudusi te kala seli kono Qur'ana a harfu kele barajita hadithul qudusi o ta kono différence be hadithul qudusi fana ni hadithun nabawi che hadithul qudusi wa fuko hadisa sanuma ka sabu ke abora Allah subhanahu wa ta'ala de yoro idan ale ala kuma kaye me hadithun nabawi o ala kira kuma kaye ale koro no ye hadithul qudusi a koro ye o bora ala de yoro me hadithun nabawi a koro bora ala kira de yoro sallallahu alaihi wasallam lakin kiri mumba bela jelen kono bera jelen bora Allah subhanahu wa ta'ala de yoro ala ko ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ala kira te kuma kirila annin dungana aye fo bora Allah subhanahu wa ta'ala de yoro idan ni différencier nonu ni ñogon ci ka sabu ke watu la ñin ngali be kala idan anye qur'ana don anye hadithul qudusi don anye hadithun nabawi don ni ala sonama qur'ana yi ala ya kerengren ni fendo ye ni ala sonama amena ndama ola o qur'ana mu fleni don bagaw ye togo do fo la beta fo togo bi wolom lan kola adobe no dalubala adobe dalutala me ala ye togo basaba fo qur'ana ina qur'ana kono ode alquran ani alkitab ani alfurqan wa ya togo lakum babawiye wa illa togo re fana bala ni ala sonama ameno do nyefe ni ala manga jona jirana me Allah subhanahu wa ta'ala deli ala kambe sobama doni nafama ala ko no yana na bela jerenye doni mu manda fa jiya kono ani lahara ame ala deli doni mu ame ka nyini ala ka ke anye hujaye ala kana ke hujaye anka na ibarake naye abe ke sona doni bagaye anye lahara do mename barake naye lahara do abakama daluye ala ka ankishoma ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ألا كم دوكنتا.